Sotele la jabagaw assalamu alaikum bismillah kunnafoni kɛnɛ kan min ye bakuruba damadama olu filɛ nin ka ɲɛsin coronavirus ale kɛlɛli ma sa min ye aywa miliyari 5 ani miliyɔn 325 a n'a kunkanfɛn ye olu bɛna ta ka di aywa kɛnɛya tigilamaaw ma ka taa se min ye Zimbabwe ale kɔnɔna na minisiri min ni ale ɲɛsinnen bɛ Zimbabwe ani jamana wɛrɛw cɛ ko ɲɛnabɔli masa min ye coronavirus ye aywa o ye dankari ale ka ɲɛnamaya la ta se farikolo ɲɛnajɛ min ye senlatolaci ye sa min ye farafinna ŋanaminɛŋana olu ka kɛnɛ min sigilen bɛ Cameroun waati in na aywa min ye arabado Mali ale ni Cameroun olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ ninnu bɛna kɛ bakuruba dɔw ye an bɛna tɔw fara ka k'u walawala aw ye aw bisimila dangana ha kunnafoni kɛnɛ kɔnɔna na ka ɲɛsin coronavirus ale kɛlɛli ma min ye aywa sefa wari miliyari 5 ani miliyɔn 325 ani a kunkanfɛn yirala k'a fɔ o bɛna bila kɛnɛya tigilamaaw olu ka bolo kan ni nafolomugu kofɔlen min filɛ nin ni o ye sefa wari miliyari 5 ani miliyɔn 325 ani a kunkanfɛn yirala k'a fɔ o bɛna bila kɛnɛya baarakɛlaw mɔgɔw olu ka bolo kan ni nafolomugu a bɛna bila kumu kɔnɔna na sa o de ye coronavirus ale kumu kɔnɔna ye min ye maa kelen o kan ka sefa wari min sɔrɔ sa o bɛɛ bɛ aywa 40 ani 7 ani 100 ma min ye karo k'a fɔ jamana ɲɛma camancɛ fanga ale hukumu kɔnɔna na ni o ye bandaw ale y'a tɛgɛnɔ bila ni sɛbɛn in na desanburu kalo tile 31 san 2020 min ye hakilila min tara aywa minisiri lajɛyɛrɛ la ka kɛɲɛ ni desanburu kalo tile 16 ye ka yira k'a fɔ fɛn min ye kɛnɛya tigilamaaw ye min ye nafolomugu ye sa u ka se ka bɔ ka bila u ka bolo kan kɛrɛnkɛrɛnnenya ladiyali kunda ni a bɛ wele ko aywa primaire sanitaire a ye fɛn min ye karo k'a fɔ kɛnɛya tigilamaaw yɛrɛ bandaw a y'a yira k'a fɔ o kɛnɛ kan min ye desanburu kalo tile 16 tɛmɛnen ye sa k'a fɔ a bɛ tasibila kɛ ka ɲɛsin kɛnɛya tigilamaaw ma minnu ni olu ni tora aywa coronavirus ko la ani u ka denbayaw ni tora aywa coronavirus ko la kɛrɛnkɛrɛnnenya ka tila ka min ye aywa lakanabaw ye sa olu fana min ni tora aywa jamana kunkanko la ni nafolomugu kɛrɛnkɛrɛnnen min filɛ nin ye sa ale kɔni bɛna tila aywa kɛnɛya tigilamaaw olu ni ɲɔgɔn cɛ Mali kɔnɔ coronavirus ale lahalaya la halisa jate minnu bɛ senna nin waati in na olu filɛ nin ka kɛ nin waati ye sa maa 7 ni 914 olu de ye banakisɛ in sɔrɔ aywa maa minnu kɛnɛyara o cɛ masa o ye maa 5 ani 660 ani 9 ye maa minnu bɛ furakɛli la nin waati in na o ye maa 2 ani 245 ye kɛra sababu ye ka maa minnu ta yan Mali kɔnɔ o ye maa 310 ani 9 ye ka kɛɲɛ ni aywa Mali kɛlɛkɛcɛw ni o ye l'armée malienne olu ka aywa sanyɛlɛma ɲɛnajɛw ye min ye karo k'a fɔ fanga ɲinitɔn PRVM fasoko ale ɲɛma danga olu ye duwawudon kɛ ka kɛɲɛ ni kunnafonidi lajɛrɛ ni duwawudon kɛrɛnkɛrɛnnen min ni a kɛra ka ɲɛsin aywa l'armée malienne ma olu ka sanyɛlɛma ɲɛnajɛ hukumu kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la a san 60 fɛn min ye fanga ɲinitɔn ni o ye PRVM fasoko olu ka aywa ɲɛma danga o ka kuma la ni a ye Kalifa Danbele a y'a yira k'a fɔ min ye Mali a kɛlɛkɛcɛw ye sa olu kɔni min k'a fɔ cɛsiri o bɛ u bolo sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na hukumu kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ a bɛ foli ani tanu ta ka lase u ma ka tila ka sanyɛlɛma foli ka o kɛ u ye min ye tasibila ye k'o kɛ ka ɲɛsin aywa kɛlɛkɛcɛ minnu ni olu binna aywa kɛlɛ kɛnɛ kɔnɔna na ka kɛrɛnkɛrɛnna min ye Bamanci wale olu tigilamaaw olu kɛlɛli ani k'a k'a fɔ aywa maramafɛn dugutigi minnu bɛ jamana kɔnɔ nin waati in na olu kɛlɛli min ye sanga ani waati foli a bɛ ta ka di aywa min ye Mali a kɛlɛkɛcɛw ma ni o ye faama mɔgɔw ye k'a yira k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya na san 2020 fana kɔnɔna na gɛlɛya caman o donna aywa Mali kɛlɛkɛcɛw u ka taabolo la min ye yɔrɔ caman fana ye Bamanci wale tigilamaaw u sonsorilen bɛ o yɔrɔ la k'a yira k'a fɔ min ye san 2021 kɔnɔna na duwawudon bɛ kɛ aywa min ye bɛn ni keleya ani lafiya o bɛ se ka sabati cogoya min na min ye aywa Mali ale kɔnɔna na armée malienne k'a yira k'a fɔ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na u bɛ kɛlɛkɛsen min kan aywa dɔ ka fara o kan ka duwawudon kɛ u ye Zimbabwe ale kɔnɔna na minisiri min ɲɛsinnen bɛ aywa Zimbabwe ani jamana wɛrɛw koɲɛ ɲɛnabɔli ma ale kɔni dankarila ale ka ɲɛnamaya la ka sababuya kɛ coronavirus banakisɛ ye
Zimbabwe ale kɔnɔna na ministre min tun ɲɛsinen bɛ ayiwa Zimbabwe ale ni jamana wɛrɛw cɛna ɲɛnabɔli ma ni o ye ministre des affaires étrangères min ye ayiwa coronavirus o ye dankari ale ka ɲɛnamaya la ka si to san 61 na ayiwa min ye ni ministre masina ye sa san 2017 a yira la k'a fɔ ale de kɛra kumada ye k'a yira k'a fɔ min ye ayiwa Robert Mugabe o ka fanga kɔni banna min ye san 2017 kɛrɛnkɛrɛnnenya novembre kalo yɔrɔw la a kɛra maa ye min lakodɔnna jamana kɔnɔ kosɛbɛ ala ni wulikajɔw sababu a ye minnu kɛ walasa dan bɛ se ka kari ayiwa Robert Mugabe ale ka fanga la o kɔfɛ sa min ye jamana ɲɛmaa kura min nana ni o ye Emerson Mnangagwa ale kɛra sababu ye ka ni maa kofɔlen ka suganti ka kɛ ayiwa ministre ye min ɲɛsinen bɛ i ka dɔn k'a fɔ jamana kɔnɔna ani jamana wɛrɛw cɛɲɛ o kɔɲɔ ɲɛnabɔliw ma ale ni jagosiraw nasira k'a sigi o kunna min ye nin ministre masina ye sa ale kɔni tanyana ka sababuya kɛ ayiwa coronavirus ye Zimbabwe ale yɛrɛ kɔnɔna na sa kɛrɛnkɛrɛnnenya faba kɔnɔ ni o ye Harare olu y'a yira k'a fɔ ayiwa nin ye coronavirus a tako filanan ye min ye kabiri a daminɛ kana se nin waati ma a kɛra sababu ye ka maa 52 olu de ntanya ayiwa Zimbabwe ale kɔnɔna na Iraq ale kɔnɔna na ayiwa min ye ka dɔn k'a fɔ mugujugu pɛrɛnta ye o kɛra sababu ye ayiwa ka maa caman bɔnɛ u ni na ni mugujugu pɛrɛnta min kofɔra alamisa don min ye ka dɔn k'a fɔ Iraq faba kɔnɔna na ni o ye Bagdad ye kɛra sababu ye ka maa 20 kɔ ka olu bɔnɛ u ni na min ye maa 40 ani kɔ ye sa ka se ka olu kɔni bana min ye nin kunnafoni dira ministre so fɛ min ɲɛsinen bɛ jamana yɛrɛ a kɔnɔna ko kibaruya o ɲɛnabɔli ma a yirala k'a fɔ nin bamanciya wale masina a bɛ kalo 18 bɔ ni ɲɔgɔn tun ma kɛ ayiwa Bagdad ale kɔnɔna na a yirala k'a fɔ min ye ka dɔn k'a fɔ kabiri san 2018 yɔrɔ la u ye a ɲɔgɔn dɔ fana kɛ ayiwa min kɛra sababu ye ka maa caman ka se ka olu bɔnɛ u ni na min ye ka dɔn k'a fɔ maa 31 olu ni tora o la min ye jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ sa nin waati in na olu minnu bɛ ka ayiwa kalafili labɛn min bɛ wasadenw kunkanko kibaruya nin waati in na ayiwa gɛlɛya minnu bɛ ka na jamana kɔnɔ ayiwa ni o ye bamanci wale tigilamaw ye wa u kɔni ɲɛsinen bɛ o ma walasa ka se ka olu kɛlɛ min na ayiwa kalafili a bɛ se ka labɛn lafiya o kɔnɔna na ka se ka kunnafoni lacɛ min ye ayiwa farikolo ɲɛnajɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya senna ntolaci ŋanaminɛŋana kɛnɛ min sigilen bɛ Cameroun kɔnɔna na ayiwa min ye senna ntolacila olu ka kɛnɛ ye farafinna tɔgɔ la minnu ma bɔ ayiwa farafinna da fɛ ayiwa ntolaci hukumu kɔnɔ fɔlɔ nin waati in na Mali ale ni Cameroun olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ arabadon min ye ayiwa a siɲɛ filanan ye sa o tun ye nin jɛkulu kelen olu bɛɛ ka bɔli ye ni o ye Mali ani Cameroun ye olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ min ye ayiwa nin kulonkɛ in sa a nana kuncɛ ayiwa filanin bin na ayiwa ka ɲɛsin Mali ale ni Cameroun ma olu jamana fila mun jatelen bɛ ka yira k'a fɔ olu de ye ayiwa nin kulonkɛ in ala ayiwa jamana kolo gɛlɛnw ye min ye Mali ale ni Cameroun ye sa min ka dɔn k'a fɔ nin ɲɛnajɛ in a nana kuncɛ ayiwa 1-1 na min ye Cameroun ye ale ni ayiwa Mali ninnu bɛɛ lajɛlen u kan k'u ka bɔko sabanan kɛ ayiwa waati ni a nataw la jamana minnu ni a jateminɛlen bɛ k'a fɔ ayiwa olu ye jamana kolo gɛlɛnw ye kulonkɛ in kɔnɔna na min ye Cameroun jamana ye sa ayiwa olu kɔni ni Burkina u bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ min ye Stade Amadou Ahidjo o kɔnɔna na ayiwa o tɛmɛnen kɔ min ye Mali ye ale kan ka Zimbabwe ka o fana ka olu kunbɛn ayiwa karidon Muso Tele lajɛbagaw an b'aw fo ka waleɲuman dɔn Muso Tele ale sugantili la an ka bi kunnafoni a bɛ dan nin yɔrɔ la an b'a fɔ aw ye a k'an bɛn waati wɛrɛ inshallah